anw bolo sariya gafe min kun tara saratikan min kun tara donatɛmɛ fanga fɛ ko donatɛmɛ fanga bɛ kuncɛ anw bolo donatɛmɛ fanga a kuncɛra anw ka yena la synergie la anw ka yela la wa ka kɛɲɛ hali ni sariya ye o de ye ko bi Mali kunangolo do Mali kunangolo do dɔwɛrɛ saratikan min tara o banna. I y'a fɔ sisan ko saratikan min tala ko o banna pepepe Mali jamana kɔnɔ Mali kɔni o kunangolo do ni waati in na ayiwa aw min ye politique jɛkulu ye aw ka wulikajɔw bɛna kɛ jumɛn ye sisan. An ka wulikajɔw bɛna kɛ minnu ye anw bɛ to sariya de kɔnɔ an bɛ to sariya kɔnɔ a wulikajɔ fɔlɔ ye mun ye tubabuw b'a fɔ min ma ko plainte an fana ye laɲini kɛ ka sɛbɛn dɔ kɛ Mali sariya bonda mun ɲɛsinen do sariya baju kɔlɔsili ma an fana ye sɛbɛnni dɔ de kɛ ka laɲini k'o kɔnɔ ka tila k'a yira o sariya bonda la ka fɔ Mali jamana an tɛ awa fanga tɛ yen bilen fanga min bɛ sariya kɔnɔ an ye awa gafe de sɛbɛn an bɛna taa a bila o sariya bonda ka yɔrɔ la n'a bɛ f'o ma ko cour constitutionnelle an ye gafe kɛ ka ɲɛsin cour constitutionnelle ma k'a yira k'a fɔ saratikan min kun tara donatɛmɛ fanga mɔgɔw fɛ o saratikan o banna o ye waliya fɔlɔ ye an ye mun boloda ka ban o papier olu bɛɛ labɛnna sɔɔni olu bɛ se u seyɔrɔ la. Ayiwa n'a ma ɲɛ ko furancɛ fanga ye waati min di ko o kɔni kuncɛ la ka da jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min kan n'o dogolen tɛ maa si la aw Synergie d'Action pour le Mali aw bɛ se ka mun de fɔ colonel Assimi Goïta n'a ka cɛdenw ye yaasa Mali kura ko min bɛ ka laɲini malidenw fɛ a bɛ waati bɔ basigi min bɛ ka laɲini an fɛ o ka se ka sabati jamana kɔnɔ ka sɔrɔ mankan ma kɛ wɔyɔma ye a ko la. O ye u ka malidenw wele an ka sigi sisan baara in a bɛ se ka ɲɛ cogo min an ka ɲɔgɔn bilasira an fana ka dɔnta ye mun ye an bɛ o fɔ u ye o de ka wusa don min tɛ bi ye sabula politique mɔgɔ ye jama kumada de ye ne bɛ nin fɔ kuma bɛɛ anw mun ye politique mɔgɔw ye anw bɛ politique tɔn minnu kɔnɔ anw ye jama kumada de ye n'i ye maa kelen sɔrɔ ka maa fila sɔrɔ olu ka kɛ jama kumada ye olu lamɛn ka di nka n'a fɔra ko jama bɛɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ walima jama bɛɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ olu ye walew ye a caman na ani sababa ti bɛn o de la halisa u b'u kuma fɛ waati fɛnɛ b'a kuma fɛ u ka mɔɔw lamɛn. Ni waati in na aw ka wulikajɔ baaraw kɔni don Bamakɔ ni a lamini bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o latigɛ yɛrɛ tala Bamakɔ marabolo ɲɛmaa fɛ aw ka yetaw ye mun ye o ko la. K'a fɔ fɔlɔ k'a fɔ anw ye politique tɔnw de ye anw tɛ Bamakɔ marabolo ɲɛmaa ale la kodɔn awa anw ka awa ministre ye ale tɛ anw ka ministre ye wa a ye latigɛ min ta synergie la an fana bɛ latigɛ in anw fana b'a kɔn k'a fɔ an tɛna baara kɛ ni latigɛ in ye